An balima bamanankan mɛnnaw an balima Malikura lamɛnbagaw Malikura wulila deliko la tuguni dɛ awa bi an ka kɛnɛ kan an ye Umu Sangare de sɔrɔ an n'a bɛna masala kɛ awa Bawumu i dan se VOA yɛrɛ soba kɔnɔna la yan Washington DC c'est vrai foli diyara n ye kana bɔ aw la ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya fama kɛra toujours i mana na Washington dɔrɔn f'i kana turu ka an fɛ yan nɔ wajibi ye voilà an tun famana ɲɔgɔn ma dɔɔni fana bɛ faso baara de la yan o do dɛ i yɛrɛ ɲɛ b'a la ayiwa bisimila an ka kɛnɛ kan ayiwa i ka taama i bɛ mun de la yan nɔ tile fila in na en fait n bɛ tournée de la depuis mois de mai n bɛ tournée la Europe Amérique Japon fan bɛɛ donc n bɔra Japon ka jigin San Francisco ka bɔ San Francisco ka taa Jazz Montréal la an jouera ye Kunasini ka avion ta ka jigin ka na jouer Washington sɔrɔ Maliens fɛ an ka jɛ ka 22 septembre fêter ɲɔgɔn fɛ en fait j'ai stoppé la tournée j'avais 2 jours de repos ka boli ka na 22 septembre kɛ Maliens fɛ o diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ o y'i ka baara kɔrɔ ye sabula an bɛ dɔɔni fasoden ɲumanya ye c'est normal i y'i jeniyɔrɔ fin wagati caman tɛmɛnlenw na bɛɛ ka kan k'i seko kɛ o kɔni o ye malidenya yɛrɛ de ye awa Umu an bɛ se ka kuma i ka mun de bolodalen don aw bolo artistes quoi de manière générale aw ka se ka aw jeniyɔrɔ fin yaasa kɛlɛ nin bɛ se ka ban cogoya min na yala aw y'o siraw bɔ wa artistes bɛ baara la mɛnna ni kɛlɛ wulila tan anw bɛ se baara min na o ye ka les cœurs adoucir les cœurs c'est-à-dire ka dusukun bɛɛ essayer ka bɛɛ lamagaya ni dɔnkili ye ni kumakan duman ni ani bɛn fɔli ye ani ɲɔgɔn cɛ anw tɛ sɛgɛn o la an b'o la de an tɛ sɛgɛn o la parce que n'an y'an ka jamana in tiɲɛ an bɛ tɔw ta ɲuman ye wa an tɛ se ka k'o yɔrɔ jamana den dɔ ye ni maliyɛn bɛɛ y'o faamu bɛɛ ka kan k'a dɔn ko rôle bɛ bɛɛ bolo Mali in dilanni na i bɛ se k'i ka maliden kelen kelen bɛɛ kan ka rôle dɔ kɛ jamana in bɛ ɲɛ cogo min a ma fɔ ko bɛɛ ka taa politique la ne yɛrɛ min filɛ ne tɛ politique kɛ ne tɛ politique fɛ parce que ne pour moi politique tiɲɛ tɛ quoi donc o ye mɔgɔ bɛɛ n'i kɛcogo ye mais n ka malidenya n bɛ se ka rôle fɛn fɛn kɛ min bɛ n ka jamana in bɛ taa ɲɛ sira o sira kan Umu Sangare pɛrɛlen don ka taa o sira kan wa ni ɲɔgɔn miliyɔn kelen an bɛ combat la fɛn min ka di Mali ye o de ka d'an ye min bɛ Mali bɔ nɔgɔ la an pɛrɛlen don o kama su ani tile n'o ye ka dɔnkili créer ka tila ka bɛn fɔ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an k'a dɔn k'anw de ye fa ni ba ye an tɛ taa ka ɲɔgɔn to hali n'an ye fɛn fɛn kɛ an tɛ se ka taa ɲɔgɔn maliyɛn i tɛna kɛ ivoirien ye f'i ka sa maliyɛn i tɛ kɛ diɲɛ wɛrɛ mɔgɔ si i tɛ kɛ français i tɛ kɛ américain ye an kɔni bɛ na yan mais yirikuru mana mɛn ji la cogo o cogo a tɛ kɛ banba ye an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka jamana in dilan anw de ta don ni bɛɛ ko min kɛra an na k'i t'o bila ne yɛrɛ premier de tun bɛ Mali bila min kɛra ne la Mali la ni bɛɛ ko min kɛra i la ko i t'i ta bila ne tun bɛ Mali haram parce que humiliation min dara ne ka Mali la donc ne y'o ye k'a bila ka yafa bɛɛ ma ne b'a fɛ maliyɛn den bɛɛ dɔ kɛra bɛɛ la fɛn fɛn kɛra i la jamana kɔnɔ yafa an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka taga ni ɲɔgɔn ye an ka ŋaniyaw kɛ kelen ye an ka yafa yɛrɛ de Mali yɛrɛ de kosɔn maliyɛn den bɛɛ ka yafa Mali yɛrɛ de kosɔn e ma ye sini koko tɛ pɛrɛn o ayi i tɛ koko pɛrɛn ne ye sini dɛ a finna k'a jɛ ka bɛɛ dabari banna don cogo tɛ sini ne b'a fɛ an ka kɛ ten de mɔgɔ kana se ka don an cɛ i bɛ mun de fɔ musow ye Mali la i bɛ mun de fɔ diɲɛ musow ye i bɛ mun de fɔ i ka fanw ye musow ne baw anw ka rôle ba bɛ jamana nin wulili la ni bɛɛ kumana i den fɛ k'i den nasigi so kɔnɔ maliyɛn den b'a masa kumakan mɛn ni bɛɛ y'i den na don so kɔnɔ k'a lasigi k'a fɔ jamana bɛ niveau min na jamana mago bɛ aw de la aw ye siniɲɛsigi ye aw bɛ fɛn fɛn na an ka ko bɛ bila bɛɛ ka wuli an ka ɲɛsin Mali ma an ko k'an ka base bani
anw musow an bɛɛ ka kuma an wolodenw fɛ anw ka rôle ba de bɛ bɛn na awɔ mali musow aw ka rôle ba de bɛ bɛn na bɛɛ ka kuma i den fɛ so kɔnɔ bɛɛ k'a f'i den ye ko ni e kelen tɛ jamana in tɛ taa ɲɛ donc ni den bɛɛ kelen kelen y'o bila a kunna ni ne tɛ mali tɛ taa ɲɛ ni ne tɛ mali tɛ bɔ nɔgɔ la an b'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ fosi ni ala ka diɲɛ ye e n dalen bɛ mali musow la n dalen b'u la n bɛ kɔntew kan parce que u ye sɛgɛn min kɛ foyi tɛ n'an ka sɛgɛn nin ban n'an ka jamana ma bɔ nɔgɔ la ayiwa an balimaw ayiwa nin tun ye ani Umu Sangare ka baro kɛnɛ ye n y'a sɔrɔ an bara yan nɔ Voix de l'Amérique an ka studio 54 kɔnɔna la an bɛ foli kɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye an ka Malikura kɛnɛ kan ye ɲininkali kɛla Umu Sangare la a k'an bɛn waati wɛrɛ